aw minnu bɛ kɛ bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi ye arabadon ye novembre kalo ale tile 30 san 2022 ni ye bi Mali ka kibaruyaw lase waati ye aw ma bamanankan la min bɛ di aw ma Bakari Kulubali Yeleke Bamasadera. Ayiwa kunnafoni ko nasaratigɛ la an b'a daminɛ anw yɛrɛ fɛ Kati yan nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ kabi bi sɔgɔmada in na i k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 7 waati min bɛ tali kɛ Kati bɔda min ni a bɛ wele ko Farada Poste Kura. Ayiwa polisiw ani gendarmew ni douaniers u bɛ fara ɲɔgɔn kan barrière min na walasa mobile ka taga segin u bɛ se k'u kɔlɔsi cogo min na o yɔrɔ in na min bɛ tali kɛ ayiwa chauffeur olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka basi dɔ sigi a yɔrɔ kɛrɛfɛ i k'a dɔn k'a jira k'a fɔ ko poste in a wulili ko kuma a fɔra ministre fɛ ministre min n'o ɲɛsinnen an ka bolimafɛnko ma k'a fɔ ko a bɛ wuli ka bɔ Kati yan nɔ ni ka taa Nɔsɔmugu mara la novembre kalo tile 15 tɛmɛnen aw i k'a dɔn k'a fɔ o 15 tɛmɛnen u ye basi kelen sigi ye walasa minnu bɛ taga segin kɛ u kana se ka poste yɛrɛ ka arranger o la min bɛ i n'a fɔ yɛrɛ b'a ɲɛfɔ cogo min na i k'a dɔn Kati commandant o ye wele bila u ma u ka hakili falifali kɛ ko y'a yir'u la k'a fɔ min bɛ tali kɛ poste bɛ taa yɛlɛmɛ yɔrɔ min na Nɔsɔmugu mara la ko a baaraw ma ban nka ko yanni ayiwa kalo in tile 30 cɛ i k'a dɔn ko baaraw bɛ sɔn ka sigi sen kan o la bi sɔgɔmada in na i k'a dɔn n'o bɛnna novembre kalo tile 30 ma awa chauffeur jɛkulu ninnu farala ɲɔgɔn kan ko kura u ye jɛrɛ min sigi tarata don novembre kalo tile 15 2022 ni ka n'o basi kelen ka sigilanw bila a kɔrɔ ni k'u sigi a kɔrɔla la ayiwa polisiw yɛrɛ kɛrɛfɛ barrière la ka yira k'a fɔ mobile minnu bɛ taga segin kɛ ko poste yɛrɛ ko mobile tɛna se ka wari sara wa u ka sɛbɛn kɔni na sɛgɛsɛgɛ lakana tigilamaaw fɛ i k'a dɔn u sigilen bɛna o cogo la i k'a dɔn k'a fɔ f'a ma ɲa min bɛ tali kɛ lakana tigilamaaw la n'o ye polisilakaw ye ka fara gendarmew kan n'i ye jateminɛ kɛ ayiwa polisiw fila min bɛ anw fɛ Kati yan premier arrondissement Kati Kura deuxième arrondissement Hɛrɛma kɔnɔ o polisi mobile fila ani polisiw u ni ɲɛnaminifɛnw n'o ye gaz lacrymogène ye o tun bɛ u bolo o tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ gendarmerie la u bɛ minnu wele ko groupement d'intervention mobile de la gendarmerie nationale la o mobile 3 bɔɲɔgɔnko ka fara Kati polisiw ta kan o mobile 5 ayiwa gendarmew fana u n'u ka awa gaz lacrymogène tun don o kɔnɔ na du tɔɔrɔ ni ka gaz kɔni ci awa kɛlen ka gaz ci i k'a dɔn k'a fɔ poste yɛrɛ kɔnɔna na i k'a dɔn min bɛ tali kɛ syndicat ninnu na u sigi bɛ chaise minnu kan ani dɔw ka moto awa lakana tigilamaaw y'o ta ka bila u ka mobile ninnu kɔnɔna na o kibaruya yira k'a fɔ ko u ye tɛgɛ da maa dɔw yɛrɛ kan wa ɲɛfɔliw kɔnɔna na chauffeurw fɛ u y'a jira k'a fɔ ayiwa maa 3 bɔɲɔgɔnko k'olu jɔgina a ko senfɛ k'olu bɛ lapitaniso la o tɛmɛnen kɔfɛ u ma da o ma u gɛnni ka bɔ o yɔrɔ la min bɛ tali kɛ poste kura in yɛrɛ la feerekɛlamuso minnu bɛ yen olu fana wulila k'u jɔ ni ka siraw tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko poste tɛna taa ka d'a kan mobile minnu bɛ na n'olu bɛ jɔ ni feerekɛlamusow ka sanniw bɛ kɛ ko chauffeur ninnu bɛ k'olu bila u ka tɛmɛ o fana kɛra olu ka dusumakasi yɔrɔ ye k'a sira fana tigɛ awa i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ chauffeur ninnu na u gɛnnen ka bɔ barrière kɛrɛfɛ u nana kokura poste kɔrɔ yɔrɔ la ni kana sira tigɛ nin nɔ a ko ma ɲa gazi ci yɛrɛ kɔ i k'a dɔn k'a daminɛ sɔgɔmada la fɔ kana an bɛ kibaruya in di waati min na nɛgɛ ɲɛ 17 halisa min bɛ tali kɛ poste kɔnɔna bisibasa b'a yɔrɔ la awa siraw tɛmɛni yɛrɛ ka gɛlɛn ka d'a kan mobile jɔ bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi lakana tigilamaaw u n'u ka gaz lacrymogène ani bolimafɛnw u kɔni jɔlen bɛ nin nɔ i k'a dɔn an bɛ dugawu de kɛ sa ala ka ko kunjɛ nɔgɔya kɔnɔna na. Kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ayiwa Bamakɔ misiriba bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ayiwa baara kɔni bɛ ka kɛ nɔ jɔliw bɛ ka kɛ mais ko mankan kɔni bɛ a ko la ka kɛɲɛ ni o ye ko nafolo bɛ ka don Bamakɔ misiriba yɛrɛ a jɔli dafɛ n'a bɛ t'i jɔ miliyɔn 220 CFA wari la ko gouvernement fana ye yamaruya di ko ka baara in kɔni lajɔ n'o ye Bamakɔ misiriba baara min bɛ ka kɛ ko k'a lajɔ o la minisiri min b'an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don an ka diinɛ kow ma ani an ka laadala kow ale ye sɛbɛn dɔ kɔni ci novembre kalo tile 25 tɛmɛnen i k'a dɔn ayiwa o sɛbɛn o cira Bamakɔ misiriba a RICR ma k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ye yamaruya di baara min bɛ ka kɛ Bamakɔ misiriba la ko ka baara kɔni lajɔ ayiwa lettre in kɔnɔna na i k'a dɔn a ye a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ min ye ministre min ɲɛsinnen don an ka diinɛ kow ma ko a yɛrɛ balala ale la k'a yira k'a fɔ ko nin baaraba bɛ ka kɛ Bamakɔ fo ka se étage kunnama ma Bamakɔ misiriba la olu yɛrɛ min ye awa gouvernement ka maaw ye olu tɛ foyi kalama a ko la i k'a dɔn k'u b'a fɛ k'a sɛgɛsɛgɛ nafolo min bɛ ka don a da fɛ n'o ye sawari miliyɔn 220 bɔɲɔnko olu t'a dɔn nafolo in bɛ ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ nka ko maa min bɛ ka musaka bɔ k'o ye Aruna Samadogo ye o la ministre a ye a jira k'a fɔ ayiwa tiɲɛ yɛrɛ la baara kan ka kɛ cogo minnu na a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ k'olu kɔni tɛ foyi dɔn a ko la o la i k'a dɔn k'a fɔ ko entreprise bɛ ka baara kɛ k'o kɔni y'a ɲini a fɛ k'a ka baara jɔ joona n'o ye Bamakɔ misiriba u bɛ ka baara min kɛ a kɔnɔna na. Kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni ayiwa
kunga dɔ kɔni bɛ ka kolongolo bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye réseau sanfɛla ye k'a yira k'a fɔ ko u bɛna dagari lakɔli karamɔgɔ minnu ni olu bɛ kajolo ko dɔw bɛ ka fali dayira olu la o la o lakɔli karamɔgɔw ayiwa lakɔli karamɔgɔw ka syndicat min k'u kɔni ye wele bila Mali ɲɛmaaw ma i k'a dɔn ko ŋunuŋunukan min bɛ ka boli bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ kajolonka dɔw bɛ yen k'u nana ayiwa lakɔli karamɔgɔ dɔw bunɛ u ni la o la ko a bɛ tile damadɔ bɔ o ŋunuŋunukan bɛ ka kolongolo ayiwa réseau sanfɛ ka ɲɛsin kajolo école karamɔgɔw ma o la syndicat minnu ni olu bolo bila sɛbɛn la octobre kalo tile 15 2016 olu kɔni ye laseli dɔ kɛ ka kunnafoni da Mali furanjɛrɛ fanga ma ɲɛmaaw kilo kan u y'a yira k'a fɔ hakilila jiginna san 2022 2023 o lakɔlitaw la u ka directeur min bɛ yen n'o ye awa directeur min bɛ centre de formation pédagogique kunna n'o ye DCAP ye kajolo k'a kɔni ye maa dɔw kɔni sugandi ani ka dɔw mite ka taa yɔrɔ wɛrɛw la i n'a fɔ syndicat b'a fɔ cogo min na a ye bɛnkan minnu da ka dɔw mite ka dɔw kɛ directeur ye ko a ye u ka sariya dɔw kɔni sɔsɔ o la o kɛlen don gɛlɛyaba ye bi awa kajolo école karamɔgɔw ani u ka DCAP ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra sababu ye ka bisibasa yɛrɛ don a kala la o siratigɛ la ayiwa min bɛ tali kɛ kajolonkaw la olu kɔni ye lajɛba kɛ u ye lajɛ in kɛ i k'a dɔn ayiwa lajɛ in kɛra novembre kalo tile 25 tɛmɛnen 2022 a kɛra u ka denmisɛnninw ka cualaso la n'o ye maison de jeunes ye ayiwa lajɛ in kɔnɔna na u ye a jira k'a fɔ ko nin ye ayiwa mankutu ca ta ka ɲɛsin kajolo lakɔli karamɔgɔw ma